E? You join. E? So ma jona yɛrɛ ka du kɔnɔ a bɛ yɔrɔ fura na e bɛ bɔ min dɛ ne tɛ se ka kɛ o maa si ma foyi sara ne na kɔni zon tɛ An sɔgɔma kɔnɔmusa. Nba n sɔgɔ ça va? Ça va. E ne tɔgɔ yɛrɛ le fɔ dɛ e bɛ ne dɔn wa? Awɔ ne bɛ dɔn. Awɔ. E ye jɔn de ye? Ne bɔra so de. So jumɛn? Ne ka maa ni ne ka baden ne labɛn ka ne bila ka na. Ko mɔgɔ tɔw bolo yan nɔ ko n'aw bɔra ko du lankolon don. K'aw mago bɛ mɔgɔ la min bɛ se ka na hakili to du la. Ouais. O kɛra o ye tiɲɛ. An kun y'a kuma fɔ kuma ni dɔ la mais ne kun t'a dɔn k'a bɛ teliya ten quoi. E fa tɔgɔ? Bafin. Bafin. Bafin o ye ne teri o ye ne denmisɛnnin teri. Denmisɛnnin min kun b'a bolo fitinin ten e dɔn wa? Tu as vraiment grandi, ouais. Non, tu as vraiment grandi, bien. Sois la bienvenue. Amukun. I y'an dɔ ye. Non, i bɛ se ka t'i ka baara la. Nin si denmisɛnnin ye koyi. Bafin denmisɛnnin de kɛra ten. Tabarikala. I seri se yɔrɔ la. Nin ye n dan ye. Ouais. Non, muso ɲɛnɛman don. Ayiwa du kɔnɔmaw an bɛ ɲɔgɔn si buru ɲina o ne y'a ko k'a ti fara mɔgɔkɔrɔba fɛnw na nin ye ka to ye dɛ nin ye maakɔrɔba fɛn de ye denmisɛnnin fɛn o la ilaha hakɛto dɛ hakɛto e yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ Sitan. Sitan ok Sitan i bɛ se ka ji dɔ sulu ka di yan? Ok. Ni yɛrɛ ni jama gɛlɛn. Ok merci beaucoup n cɛ ni baraji. Fo ka n lafiya. O kuma ni ji i y'a bɔ bidɔn de kɔnɔ wa ou bien i y'a bɔ yɔrɔ jumɛn? Ayi komi fiɲɛ kun bɛ so kɔnɔ ne y'o kɔnɔ ko ka ji k'o kɔnɔ o de don. Non o de ye tiɲɛ. Ji in yɛrɛ ka di kosɛbɛ. A bɛ mɔgɔ sɔn suma. C'est Sitan? Awɔ Sitan. Ok. Sitan. Non, i ka ji ka di kojugu. Ne yɛrɛ ti ji san kɛnɛ ma tuguni. Nin y'o bannen ka ji san kɛnɛ ma. Muso ɲuman ye koyi. Voilà, merci beaucoup.
Juste là, voilà. Ah, ok. Ça va? Ça va. Ok. Chama. Rien là. Eh, paye. Et m'a fait. Oh. Ouais, bonnet de ma couleur. Ah, ok. On m'a fait pour un mot là. Oui, oui, effectivement. Elle m'a expliqué qu'elle vient du village. Quoi on fait? Bafia. Ouais, effectivement. Ayo fana fa. Ah, Bafitini. Bafia comment non, ouais. Non, donc, quoi que toi, à niveau là. Donc, quand même, il y a coupé Yoro, non. Oui. Il y a bien que toi là. Parce que n'est-ce qu'il y a Racha. Ya, n'y a femme. Oui, il faut n'être qu'il y a mais. Et puis, mais, ce qu'on a à Saboneka. Oui. Il y a femme. Il y a femme, il y a femme. Je vais bien m'occuper d'elle. Ok, ça c'est. Et. Sida. Sida. Naya. Voilà. Voilà. Ninde fait, il t'entend le Moussa. Il y a femme. Il va donc bien. Voilà, à côté, non. Quand il y a non. Amen. Ça que n'était ensuite qu'il y a ça, mais allez, mère à Saboneka. Donne. Il y a femme. Donc, on est fait, on va faut aller. Amen. Ok, je sais que tu vas voir. Ça. Hein? Mira. Non, faut. Mais là, les quoi? Allah kama yɛrɛ. Non. Kan'i ta senima dɛ. Non, tout sauf ça. N tɛ sɔn ma. Ayiwa. Village cɛkɔrɔbaw ka ko ni Bafin ka ko. Ayi. O non, n tɛ sɔn sa ma, n t'o kɛ. A nana ka baara la, a to a ka baara kɛ, a ka taa. N y'a faamu. B'i deli yɛrɛ de, a faga nin ka pewu. N y'a faamu. I y'a faamu wa? N y'a faamu. Ok. Oh, tiens. Non, je vais bien prendre soin d'elle. T'inquiète. Then tu ça. Jom na nidi masa. Judu be for fen very. Hey, Sida. Ça va? Ça va. Coquin. Don. On bâtit là. Bashfiti. Elle fait la gilet là. Ah, on me fait la jiro de kan kon. La yele. Oh, Sida. Aïe. Ijo. Atikiti. Ntege la je. Ni ya kete. Iwa datu. Ah. Yama. Nyam. Ijo mi dege a ketu mana. Voilà.
Aí, de ter embora, me embora. Voilà. E a menina ganha? E a menina ganha? Voilà. Voilà. Quelle fraîcheur. Voilà, et c'est tout. Voilà. Voilà. Sinon, a mangelon. Ni tora na dugubara, nunu fen, ni yɛrɛ, ni y'a la fitini, a baden de bɛ yen. I se k'i dege o bɛɛ la. N'o ye ɲuman nana, Sitan. Sinon, bi dumuni ye jumɛn? Bon, n bɛ fɛ ka naji dɔɔni de kɛ komi jaba dɔ bɛ n bolo yen. Oui. Ah, ok, non. O ka ɲi kosɛbɛ. Ne yɛrɛ mɛnna ka jabaji dun. Ouais. Puisque kuma bɛɛ ka bɔ ka taa dumuni san restaurant na. Bon, u ka najiniw de ka ca kuma dɔw la quoi. Non, i bɛ duman tobi bi an bɛ duman dun. I y'a mɛn? Ah, Sitan. Ok, continue n'i ka baara ye. Ah, Sitan. Ah, Sitan. Ça va, an cɛ sama kɔnɔmuso. Basi foyi tɛ n na. A mɔna? Ayi, a ma mɔ fɔlɔ. Kɔngɔ dɔɔni na. A mɔ sɔn. Ɲɛnɛma yɛrɛ. Na cogo ɲɛna. Ba fini ba dun, u bɛɛ ka kɛnɛ? U bɛ yen, basi foyi t'u la. A bɛ ɲɔgɔn kibaruya sɔrɔ la? Dɔɔni. Ah, tabarikala. Sinon, baara taabolo a ka fisa kɛ? Awɔ, a ka fisa. J'espère que maa si t'i ni tɔɔrɔ la. Ayi. Sitan. Ne mun yan nɔ? Awɔ. Sitan. I yɛrɛ kɔlɔsi i yɛrɛ la koyi. Ni dɔ? I yɛrɛ kɔlɔsi i yɛrɛ la koyi. Sinon. Si yɛrɛ la, n'a fɔra k'i bɛ baara kɛ, i b'i yɛrɛ kɔlɔsi i yɛrɛ la de. Ah, Sitan. I yɛrɛ kɔlɔsi, y'a mɛn? I yɛrɛ kɔlɔsi i yɛrɛ. Foyi ka n'i sɔrɔ. Ni fɛn y'i sɔrɔ dɔrɔn t'i diya ne ye. A fisayara? Awɔ, a fisayara. Donc, ne bɛ taa fɔlɔ. Voilà. C'est bon? I yɛrɛ kɔlɔsi i yɛrɛ la dɛ. Awɔ, n y'a mɛn. Ne bɛ kɛ di?
Ayi mina ji dɔɔni ta kana. I bɛ ji dɔɔni ta kana. An ka taa kɛ min dɛmɛ. N'a ti k'i ma baasi ye. An ka taa. Sita, ça va? Ça va. Ok. Bonne bâche là. Bâche là. Ah, Sita. J'ai et placé tes villages et placé bien RL. Et quand il faut y RL. Non comment dire tout. Non, il sinon, j'espère que le village qu'on a connu, tu as bien voulu. Mam ne bɛ mulu dɛrɛ mais o taara damanda la fɔlɔ. Oh, zut. Olu bon. Ce qui est sûr, c'est qu'on y va là. Ouais, voilà, il n'a tiré rien. Sinon, qui est toi? Tu n'as même pas d'aimer et qu'il y a un fou y a un. Et tu as un village qu'on a ma. Yamé. Ah, c'est ça. Non, il donne des noms. Ouais. C'est un. Est-ce qu'il y a un cadet? Elle donne. Donne. Ah. Oui, t'as baillé là. On n'a pas mal. Il y a un cadet qui joue. Yamé. Non, non, non. Sita. Ijura, ni na mwenye no. An tile sana. Bien bila ko wele mun gelen do. Ne kun bɛ ka minɛnw de labɛn so kɔnɔ. Ka minɛnw labɛn so kɔnɔ. Ni to an dabla ha? Awɔ. Ouais, Moussa, ça va? Tiens, ça ne va pas. Mungara? Mun a jigira bidon. Mais on bara ka bio. O yan jigin jona. Mun be no? Foi dengele neti. Sisan. An tile sana. Ka kɛ e jɔn kɔnɔ. Foyi, n jɔlen tɛ foyi la. Mun bɛ yen nɔ?
Wait non. Aya nya fo sa ki jotan. Mun ne gelen do. Ah, ou fe no ne gebila. Ai foi ne gifini la. Oh, jumelo. Non ne buga sirani. Kasra? Kasra munye. Nere de buga sira biyo wana tano. Iji. Sita ne mana famde. Ebe kasra muna. Mun be no ne be kasra. Wait non nere de buga sira. Akadni doron ni ta baragero la ni binti la nga barage wala ni tino fe baragero la. Ai. Iti kata ngam baragala. Kata no fe wa. Ita barala iti se kata kayo. Aisha an ni joda la wala ni la amna sono wa. Ai mo ti joy. Mo ti joy no. Ai mesi son. Mun ebe kasra ta. Mun ebe kake. Ni buga sira. Non musari ni. Musa wa. Musa mun Ni ne barala tuwa gerege ni la. Tuwa tega ni dara ni ga. Ni to pen fe. Musa. Hey. Musa. Ah, min fo Musa de. Ya fam sita. Mi kuma fe. Ata nyo kana bare gabli. Ya fama. Kana sraya me na fu igila. Nyam tono. Kambe ya me. No. Sita, ça va? Ça va, tu t'en as. Mama, ça va? Ça va. Ok. Don. On bâche là. Bâche oui kana. Ah, Jesus. Tu barakera. Ah, on barala. Ah. Jantere là. Ah, on nyam. Sita. Eh, Sita, e bi sara muna? Dai. Nera de buga sira tono musa. Ka e bi sara munye? Ne buga sira e yere dine. Eh, Sita, ne munye? Tono musa ina fe ku ni mamne ni we ku nga ulu manno. Oh. Eh, mamne kuma ulu to isa. Amande ne ge furu kana duguba kona. Ah, donne an fari ba an dio. No do ga no. E fa ba fi. On est terrible. Ne kuma fe doro abo ko benyi ne bo. Yame. Yame Sita. Sita comment on fait ça? Yame. Yame. Ah ok. Ça c'est bien. Si tu continues Nigabare.
Awɔ. Ah, ok. Kana to ka siran ɲɛ ten o man ɲi y'a mɛn. Awɔ ɲana. Ah, ok. Continue n'i ka baara ye. Sitan. Sitan, mun bɛ yen? Foyi tɛ yen. E bɛ ka siran mun na? Nanamusa ne bɛ siran yɛrɛ de. Sitan, kana siran sa gɛrɛ na. Ayi. Mun na? Ayi. E bɛ siran ne mun na? Nanamusa ne ma minɛ ni ne don. E bɛ magamagali min kɛ ne la olu man ne o. Sitan, ne b'a dɔn sa i ma deli ninnu ko ninnu na. I ti ninnu ko ninnu ɲɛ dɔn. Mais ko n'o taabolo don. Kana siran y'a mɛn. Kana siran. Ne ti diɲɛ foyi kɛra. Ni ne ma nisɔndiya d'i ma ne ti dusukasi d'i ma y'a mɛn. Kana siran, kana siran. Y'a mɛn. Baara kɛ, baara kɛ. Kana siran ne ye. Ne ti maa si don ti foyi. I denmisɛnnin ɲɛnama ye, i hakili sigilen don. O le i ka ko diya ne ye quoi, i y'a faamu? Awɔ, n y'a faamu. To ten, i hakili sigilen don toro. Kɔfɛ ne ni Bafi an b'o kuma kɛ. E kɔni an b'o kuma kɛ. Puisque k'e to yen fɛ village kɔnɔ, o nafa ti ne kan o. O nafa t'e yɛrɛ kan. E ye duguba kɔnɔ muso de. I m'a ye? A sourire n'a charme o bɛɛ b'i la. Ne bɛ kuma hali e ti yɛlɛ. Yɛlɛ dɔɔni sa. Sitan, yɛlɛ dɔɔni sa. Sitan. Ok, ɲa mɛn. Donc an b'a kɛ sɔɔni. Continue n'i ka baara ye. Sitan. Wance. Oui. Musa. Oui. I ka mana ko ala kama dabila quoi. I bi deni gɛn ka bɔ mun na? Ayi, ne ma gɛn ka bɔ. An ko baro de la ne k'u fɛ ka ɲɛnajɛ dɔrɔn ne. Sitan taara bolila ka taa fo gudɔrɔnda la. Ni fɛn dɔ bolimafɛn dɔ kun ye ne furan don. Ah non, man. Depuis fɛn nana ne ko i ma k'i ka sabali. Kana to i ka ni somɔgɔw bila ɲɔgɔn na quoi. O ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. E bɛna o baro deni ko ne ma ko kuma bɛɛ k'e b'a fɔ k'i bɛ maga la. O kuma e tɛ se ka o baro tant que n'e ma taa maga o faru ni fɛnw na Musa. E fana tɛgɛla magali ye wa? Ko ne magara tɛgɛ dɔrɔn na, ne ma maga yɔrɔ wɛrɛ la. Mais a ko k'a man d'a ye, a to yen nɔ sa, a nana ka baara de la. Ne bɛ conseil di mɔgɔ ma f'i kuma dɔ la
Musa kana conseil de ma to yen nɔ ani tɛna foyi kɛ yan nɔ a b'a ka baara kɛ a bɛ tobili kɛ ka d'a ma a banna a bɛ yɔrɔ ninnu fɛn ni mɔgɔw mun na fɔ a ye dɔrɔn a b'a kɛ dɔrɔn a banna. Ok ɲamɛ. Ala kama kana ni somɔgɔw bila ɲɔgɔn ne b'i deli yɛrɛ yɛrɛ de. N y'a faamu. I y'a faamu wa? N y'a faamu. Sisan taa so kɔnɔ taa so kɔnɔ. Kana burika bɔ ten don wɛrɛ y'a mɛn. Musa b'i deli Ala yɛrɛ de kama. Kana to ani bafin kan Musa. Kana to I ka ni bafin bila ɲɔgɔn na Ala kama. N y'a faamu. I jɔ I kɔrɔjɔyɔrɔ la. N y'a faamu. Kana to ni ɲɔgɔn na wɛrɛ kɛ. N y'a mɛn. I y'a faamu. N y'a faamu. Bici kɛra poyi. Musa fɛn dɔ de kɛ tugun. Ayi a ma foyi kɛ. Ok. Kabi n'anw nana a ma foyi kɛ n'a ye ne bila ka ci min na dɔrɔn ne b'o kɛ a banna. Ok n y'a fɔ. N'a ye fɛn fɛn kɛ a fɔ n ye. N y'a mɛn. N yɛrɛ n tɛna taa yɔrɔ si. N tɛ taa yɔrɔ si bi. N bɛ so kɔnɔ yan nɔ. Awɔ n y'a mɛn. Sida. Sida. Musa. Sida sɔnna ka nin kɛ ne na. Ka taa lakale ne dɔgɔnin ko ne ye nin kɛ. Sida, mun ne y'i tɛgɛ dɔrɔn ne ma. Musa, ne ma foyi f'a ye. I ma foyi f'a ye. Sida, e yɛrɛ b'a dɔn kow taara bolo min na. Sida. Musa bila. Sida. Musa mun kɛra? Ne b'a fɛ I ka fara den na Musa. Ayi, bon.